Aw bisimila i Malɛkiti ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Bankasi mara la, a yirala k'a fɔ ko marifatigi dɔw karila ɲɔgɔn na, ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ k'olu sara. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sibiri ale yɛrɛ ni kari, ko nin ye kɛlɛbolo dɔw de ye, ko olu kɔni karila ɲɔgɔn na Bankasi mara la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baye komini kɔnɔna la. Ko nin maa kofɔlen ninnu kɔni ka nin kɛlɛ in hukumu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen k'olu sara. Ayiwa, min yɛrɛ ye nin maa kofɔlen ninnu ye, ko minnu sara, ko a caman kɔni tun bɛ yen nɔ, ko min ye donsow ka fini ye, ko o kɔni tun b'u la, wa minnu fana joginnen don, o fini kelen de tun bɛ olu maa kofɔlen ninnu fana la. Ayiwa, an bɛ yɔrɔ min na ko bi, Baye komini kɔni na, ni ɲɔgɔnna caman de kɔni bɛ kɛ, n'o de ye k'a fɔ ko marifatigiw kɔni baden bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw na. Ayiwa, u bɛ binkanni wale caman kɔni ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma. U bɛ maa dɔw bɛ yen nɔ, u b'olu faga. Maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ, u kɔni bɛ olu ka sow jeni, k'u ka balow fana jeni, ani yɔrɔ dugu dɔw fana kɔni na, ko u b'u ka baganw kɔni jeni. Hali bi o hukumu kɔnɔna la, karidon, ko nin ye banbagati dɔw ye, k'u kɔni taara min ye Baye komini dugu dɔ fana kɔni na tuguni, ka taa ni banbagati wale ninnu kɔni kɛ yen nɔ. O wale ninnu senfɛ, a yirala k'a fɔ ko maa fila kɔni bɛ yen nɔ, olu kɔni sara. Min kɔni ye maa caman kɔni bɛ yen nɔ, olu kɔni tununna, olu somɔgɔw t'u kibaruya kalama. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Masina kɛnɛyasoba la, sɛgɛsɛgɛliw kɔni tun bɛ ka kɛ bonbana kan, bonbana min bɛ yen nɔ ni a bɛ se wolonugu kɔni ma. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko min ye sibiri don ye, marisi kalo tile 14 kɔnɔna la, ko Masina kɛnɛyasoba la, ko maa dɔw kɔni tun bɛ yen nɔ, u taara ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yen musow kunna, min yɛrɛ ye k'a fɔ bonbana kɔni kan. Ayiwa, an b'a fɔ bonbana nansarakan na cancer, nka u tun bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ bana kelen min kɔni kan, o de ye bonbana min bɛ wolonugu kɔni sɔrɔ, ni an b'a fɔ nansarakan na cancer du col. Ayiwa, o baara ninnu senfɛ, a yirala k'a fɔ ko muso minnu kɔni taara ka nin sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛ, ko olu kɔni bɛ taa muso 230 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la. O muso 230 bɔ ɲɔgɔn kɔ la, a yirala k'a fɔ ko maa 8 kɔni bɛ yen nɔ, siga kelen bɛ olu la k'a fɔ ko nin bonbana in kɔni bɛ olu la. Ayiwa, o kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin bana ninnu tɛna dan nin dɔrɔn ma, sabula min ye jɛkulu ye n'a ale sigilen bɛ dɔgɔtɔrɔ musow tɔgɔya la Segu mara la, olu ni maa kofɔlen ninnu kɔni jɛra ka nin baara in kɛ. U y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka nin baara in kun tɛ dɔwɛrɛ, o de ye k'a fɔ ka musow kisi min yɛrɛ ye wolonugu bon ma, o banakisɛ kɔni carinni ma an ka jamana kɔnɔna la. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ Yuwaru ni ale yɛrɛ bɛ Moti mara la, yen wasaden kalafili kɔni bɛ filan fila kɔni na. Ayiwa, kibaruya min sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko Yuwaru ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Moti fan fɛ, a yirala k'a fɔ ko min ye wasaden kalata min bɛ nalen an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tile 29 kɔnɔna la, ko yen ta kɔni bɛ filan fila la, sabula a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Yuwarukaw ye, ko maa minnu kɔni b'u ka taa u ka kalata sɛbɛn ta, ko o maa ninnu ka dɔgɔ, wa o maa ninnu yɛrɛ kɔni, u caman kɔni b'u ta kɛ dogo de kɔni na, ka sabu kɛ ko lakanabaliya min bɛ olu kɔni ka lamini kɔni na. Ayiwa, hakilina jiginna, an b'a yira k'a fɔ kabini wagati jan, nin yɔrɔ kofɔlen na, n'o ye Yuwaru ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moti mara bɛɛ lajɛlen na, lakanabaliya kɔni cayalen bɛ yen nɔ. Yuwarukaw, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka nin kalata in, ko olu kɔni sigalen b'a la, sabula wasaden 7 de kɔni kan bɔlen don olu ka komini kɔni ye. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko o wasaden 7 na, ko maa kelen de kɔni bɛ yen nɔ, n'ale yɛrɛ kɔni sen sera Yuwaru, ko n'o tɛmɛnen ka bɔ yen, ko maa tɔ ninnu kɔni ma se Yuwaru k'a fɔ k'u bɛ taa Yuwaru yɛrɛ lajɛ. Ayiwa, kibaruya kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ Anakila ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Koro mara la, a yirala k'a fɔ ko banbagatiw kɔni taara banbagati wale dɔ kɔni kɛ yen nɔ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko jumadon, marisi kalo tile 13 kɔnɔna la, ko nin ye banbagati dɔw ye, olu kɔni sera nin dugu kofɔlen na, ni o ye Anakila ye, ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Koro mara la. Ayiwa, ni banbagati ninnu kɔni y'u ka banbagati wale kɛ, nka a yirala k'a fɔ nin dugu kofɔlen na, marifatigi minnu bɛ yen nɔ, n'u u b'u yɛrɛ lakana, ni an b'a fɔ o ma autodéfense maaw, ko olu kɔni sera ka nin majugu ninnu kɔni gɛn ka bɔ nin dugu kofɔlen in kɔni na. Ayiwa, nin waleya ninnu kɔni senfɛ, a yirala k'a fɔ ko dugulamɔgɔ kelen kɔni bɛ yen nɔ, ale bɔnɛna nin na, ani maa kelen wɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ, ale kɔni joginna. Ayiwa, an balimaw, ni ne tun ye bi kibaruyaw ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.